Venezuelakaw ka jamanakuntigi n'a furumuso la, ko o ma diya u ye. Sɛbɛn fa sirila AES ɲɛmaa fɛ, n'o ye Kapitɛni Ibrahim Traore ye. Bamakɔ yan, minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna, kununko ale balila ka taga sigida sabanan kɔnɔna na, dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen, n'o baara bɛ ka kɛ, ka taa i ɲɛ da o kan. Nka yan'o cɛ, a kun ye sira fara ka don UNTM ale jabala la, min ye UNTM secrétaire général ye, a n'o bɛ se cogo min na ka ɲɔgɔn masala. O kɔfɛ sa, an b'a yira maaw la k'a fɔ premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la, Falaye, a ye lasigiden kelen ani chargé d'affaires Canada ta, ale ni taekwondokɛlaw, a y'olu bisimila. Bɛɛ lajɛlen bisimilara i dan ma. Min ye général de division Ablaye Mayiga ye, baara wulikajɔ ni cɛsiri yaasa jamana ka se ka taa a ŋunanfan fɛ, a y'o ɲɛfɔ ni maa bisimilalen ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Kuma tɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES ko ale ni banbaanciwale ka wale kɛlɛli, a y'i sinsin o ka Kanadakaw ye kosɛbɛ, sabula olu nakun ye u bɛ baara min na an fɛ, a ka se ka dɔ far'o kan hali bi. Kulukorokaw fɛ yen, sugu kura o kurunbonkarila, min ye sugu in ye sa, kurunbonkarili kɛnɛ kan, guvɛnɛri ale ye maa minnu bisimila, o ye an ka jago minisiri ye, Musa Alasani Jalo, Musa Galabu, ka taa fara Maju Sɛnpara kan, n'a ale ye jagokɛlaw ka soba ɲɛmaa ye, n'o baara o b'a o danaya b'ale kan. Sugu kura in, a n'a yɛlɛma don Kulukoro ale taa cogo la, mun kɛr'o la, an na o fana ɲɛfɔ maaw ye. Falaye, farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ, Coupe d'Afrique a sera sisan kɔni a sɛkili saba siri yɔrɔ ma kosɛbɛ, sabula ni bi ni sini mana bɔ a la, a tɔ bɛna to ekipu naani ye. Tulon bɛ ban ka o ekipu naani de fana to yen, sabula n'i sera demi-finale la, match de classement, i n'o tan yanni finale ka tan. Ɔ min y'i ka jɔnjɔn fana ye, o fana kan ka d'i ma. N'Ala sɔnna a ma, anw ni Senegali don bi lazara ma seli. Ni Ala sɔnna a ma, an na o ɲɛfɔ maaw ye. Min ye minisiri fila ye, kelen bɛ sira la, olu sera ka ban Marɔkukaw fɛ yen, ko jamana ɲɛmaaw y'u bila ka taa Falaye, ko ka taa sɛgɛw u senkɔrɔma don don u ka baara la. Farikolo ɲɛnajɛ minisiri ani sifinw ka minisiri, n'o y'an yɛrɛ tɔma ye, Fɔnba, ale bɛ kɛnɛ kan. Min ye madamu Jara ye, n'o ye Sanɔgɔmuso ye, ale fana bɛ kɛnɛ kan yen. Supporter minnu taara ni biye 150 dir'u ma, olu fana ka kuma fɔra kɛnɛ kan ye, Falaye. Ni Ala sɔnna a ma, an na nin bɛɛ lajɛlen walawala ka da don kɔkan kibaruyaw la. Amerikɛnw, olu ka wasabulon, o ko k'o tɛ Donald Trump yamaruya tuguni a ka kɛlɛbolo wuli ka taa i firi maaw kan. Ɔ Trump kɔni fununenba don o ko in na tubabuw fɛ yen. Min ye gɛlɛya ye, n'o ye neige ye, Falaye, o kɛlen don ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen ɲaami nansaralakaw fɛ yen. Bi bi in na, caman bɛ yen, olu bɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini a ko in na. Ni Ala sɔnna a ma, an na nin bɛɛ lajɛlen walawala k'an to jani ale sanfɛ yan. Donsow ko ko kɔntɔrɔ ni sanɛ ko boli tɛ. Kɔntɔrɔ, ale ye donsokuntigi de ye, a muso ye sanɛ ye. Ko boli, o ma bɔ anw fɛ yan, bamanankan tɛ. Batokɛla kun don alikaba kɔnɔna la, alikaba min ni o fana ye batosoba ye min jɔra Nabila Ibrahima ka tile la. Donsow ko ko min ye batoli ye ani sɔnni, k'a bɛɛ lajɛlen ye saraka bɔ ye, Falaye. N'i k'i ma k'i ye saraka bɔ, saraka tɛ bamanankan ye, saraka ye arabukan ye, a bamanankan ye sɔnni de ye. A bɛɛ bɛ di jɔnni ma? Jabaru masa, Falaye. Donso kɛnɛ kan, u bɛ mun f'u ma ko boli, o t'olu ka boli ye, sabula maa tɛ fɛn dilan ka tila k'a fɔ k'o bɛ bila Ala nɔ na. Ala ye jabaru masa ye, bɛɛ lajɛlen b'i sɛmɛ ale de la. Bi jumadonyaba in na, Falaye, an k'an sɛmɛ Ala la, an k'an wakilu kɛ Ala ye, masa min tɛ layidu tiɲɛ, n'a tɛ layidu wuli, Falaye. Ale tɛ juru don, nka a bɛ juru sara. An k'an wakilu kɛ o jabaru masa ye. An kana sɔn fiyewu diinɛ bolofara taalaw, diinɛ labatolaw, maa labatolaw, u k'an ɲinɛ Ala ani kira kɔ, Falaye, sabula min ye sabu sabu fɔ alijinɛ, bɛɛ lajɛlen n'i ka diinɛ don Mali kɔnɔ yan. Minnu ko k'u bɛ seli, u bisimila yan. Minnu ko k'u ye kerecɛn, u bisimila. Minnu tɛ foyi la, minnu dan tɛ foyi la, Falaye, an kɔni b'a dɔn kelen bɛ yen, Ala bɛ yen. Wa min ye lahara don, o fana kɛnɛ bɛ sigi dɛ. O la, an ka ɲuman kɛlenw, an k'olu caya, an k'an ka batow caya, an k'an ka seliw caya, an ka k'an faso fɛ. Foyi ti faso bɔ. Sɔgɔma in na, anw ko an b'a kɛ an yɛrɛ ɲini, Falaye. Anw ko k'an ka s'an yɛrɛ kɔrɔ, anw ko k'an ka bɔ degun kɔnɔna na. Anw ko k'an k'an yɛrɛ ta Falaye. Bi Mali kɔnɔ, fɛn min ka ca, o ye denmisɛnninw ye. Mali, n'i y'a fɔ fɔlɔ, mun bɛ f'i ye? Ko Mali ye jamana ye min ye bagan mara, jɛgɛmɔ ani mɔni jamana don. Falaye, bi mun se bɛ Mali ye? Mun bɛ Mali bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la, Falaye? N'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ, ka n'i da don dugujukɔrɔ nafaw yɛrɛ la fiyewu k'i b'olu fɔ koyi, olu to yen pewu. Min wololen don, n'o o ye bɛ bi bagan na, jɛgɛ la, nɔnɔ na, sɛnɛ kɛcogo ɲuman na, Falaye, Mali a bɛ waso fɛn bɔ koyi. Hɛkitari 44 miliyɔn, o de bɛ anw fɛ yan, Falaye. Kɛmɛ kɛmɛ sarada la, dugukolo ɲuman na, an sera ka 16 dɔrɔn de baara. I y'a ye sa wa? Hɛkitari 44 miliyɔn dugukolo min sɛnɛ bɛ se ka kɛ min kan, o de bɛ Mali kɔnɔ. Kɛmɛ kɛmɛ sarada la, an sera ka 16 de don ba la, Falaye. Ji tɔn yɔrɔ min bɛ yen n'an bɛ se ka baara kɛ n'a ye, o bɛ se 2 miliyɔn a n'a kunkanfɛn ma, Falaye. Nka n'i y'an ka baaraw jateminɛ, san 2016 san kiimɛli min kɛra, 25, an bɛ k'o de don ba la. O la, n'i y'o fana jateminɛ, i b'a ye k'a fɔ anw fɛ yan, an bɛ mun sɛnɛ kosɛbɛ? O ye kɔɔri ye, o ye malo ye, o ye keninge ye, o ye saɲɔ ye, o ye da dumunifɛnw ni yiridenw ye. Mali, n'i y'a jamana ta k'a lajɛ, Falaye, jateminɛlikɛlaw ka fɔ la, u ko ko min ye maa 80, kɛmɛ kɛmɛ sigira 80, olu wasa donnen don sɛnɛ la, wa olu bɛ baara kɛ yaasa sɛnɛ bɛ se ka yakubaya cogo min. N'an bɔra sɛnɛ na, an bɛ taa mun na? O ye baganmara ye, Falaye. Baganmara, an bɛ mun ni mun mara? Misiw b'an bolo, ni ye sagaw b'an bolo, baw b'an bolo, ɲaamɛw bɛ yan, ka taa se kabanafɛnw ma minnu bɛ pan an fanfɛ bolo fɛ yan, n'o ye farafinna tilebiyan woroduguyanfan ye, Falaye. Anw ye tilebiyanfan ye, anw ye jamana ye min ye sabanan ye min ka bagan jɔlen sen kan, a bɛ bɔ ka taa feere. Kɛmɛ kɛmɛ sarada la, 30, o de maaw de b'o baara kɛ an ka jamana kɔnɔ. Bayɛlɛmali, o se t'an ye. An ka sogo bilen, an ka sogo jɔlen a sen kan, Falaye, o bɛ diɲɛ labɔ bi ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ. N'i ye jɛgɛko ta fanfɛla ta, Falaye, min ye 100 000, o de bɛ yen, ka taa se 120 000 ma tɔni na, o de bɛ an bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛgɛ ale la. Office du Niger, Selenge ani Manantali, jɛgɛ minnu bɛ baara olu hukumu kɔnɔna na, Falaye. N'i y'an ka sɔrɔ ta k'a lajɛ, Lac Debo, Moti yan fan fɛ, jɛgɛ mun bɛ kɛ yen, o fana darawuli ka bon. Nɔnɔ min bɛ bɔ Mali kɔnɔ san kɔnɔ, Falaye, o ti min. Maa 500 000, o de bɛ baara kɛ nin wa nin nin yɔrɔ ninnu kɔnɔna na, n'o ye baganmara ni jɛgɛmɔ ye. Mun nana ni nin bɛɛ ye? An mɛnna an ka jamana kɔnɔ, Falaye, fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ sigi, hakili jagabɔ minnu bɛ kɛ k'a yira k'a fɔ ko Mali jamana ko a yɛrɛ ko a yɛrɛ ma ko ale yɛrɛ de ye baganmara, mɔni ani cikɛ jamana ye, Falaye. Bi ko denmisɛnninlakaw, n'i y'olu ta Mali kɔnɔ, Falaye, kɛmɛ kɛmɛ sarada la, u bɛ se 50 n'a kunkanfɛn ma han. Nka mun yelen don? O ye k'a fɔ kabini Mali bisimilayi, fɛɛrɛ minnu bɛ sigi, hakilijagabɔ min bɛ kɛ yaasa denmisɛnw ka se ka taa nin baara kɛ, nin dugukoloba min b'an bolo k'o don ba la, o de man ca. Denmisɛnw, Mali maa bi 23 miliyɔn la bi, Maliyɛnw ka denmisɛnninw bɛ se 50 n'a kunkanfɛn ma. U ni musow man jan ɲɔgɔn na. Nka u bɛ mun baara kɛ? U bɛɛ lajɛlen bɛ baara jeni ka ɲimi yɔrɔ min bɛ tɛ siniɲɛsigi ɲɛ b'a kɛ bi, sini b'a bila. Maa minnu bɛ yen n'olu taara kalan na, olu fana ɲɛ jɔlen don faso ka baarakɛyɔrɔw la. An tɔw ɲɛ jɔlen don mun na? Recrutement sɔrɔdasiya, recrutement polisiya, an b'an démerder an yɛrɛ ye. Bɔlɔlɔsira fana nana bi ka na kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi. Sifin minnu b'o kɔnɔna na, n'olu b'o ɲɛdɔn, olu caman bɛ ka tɔnɔ b'o la bi ka baara kɛ ka maa wɛrɛw don baara la. K'o kan ka sinsin k'o bila sen kan. Nka min bɛ yen n'o tɛ wuli, o tɛ ci, o tɛ taa, an ni maa t'a tila, Falaye, k'o ye dugukolo ni ji min b'an bolo ye. Kalan min bɛ ka kɛ an ka denmisɛnw kunna bi, n'an ma falen don a la ka dɔ bɔ a tubabukan b'a fɔ kalan in na, a papiye ta kalan in na, a douaniya ɲinini, a polisiya ɲinini, a komisariya ɲinini, min ye a avocat n'a magistrat ɲini ye, n'an m'o bɛrɛ don k'an ɲɛsin dugukolo min b'an bolo ma, don dɔ la ko kɔngɔ b'an sɔrɔ yan. An ka sifinw togodaw la, sigidaw la, k'u jate ɲini, k'u dɔn, k'u bila baara la u ka togodaw la. N'o tɛ, dugubaw bɛ ka fali min kɛ nin, a bɛ fa ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan. Mali kɔnɔ, sɔrɔ min bɛ kɛ Falaye jamana yɛrɛ kuru kara fɛ, 47, o de bɛ du Bamakɔ kelen kɔnɔna na yan. Mali sɔrɔ fanba min bɛ jate loi de finance la, Falaye, n'i y'a jateminɛ k'a dɔn, a fanba a bɛ taa sara ale ni kow labɛn cogo la. Diɲɛ kɔnɔ bi, jamana minnu bɛ yen ni olu ni fara ni diɲɛ sirannen don, o ye farafinna jamana ye. Falaye, a bɛ se 80 ma, a jamanadenw ye denmisɛnninw ye. Nka mun bɛ ka yir'u la? Fɛɛrɛ tɛ yen, hakilina tɛ yen, miirina tɛ yen. Wa hali n'i nana ni baara ye k'a ɲɛsin denmisɛnninlakaw ma, Falaye, i b'a ye k'a baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ tubabukan fɔ min ye, tubabu kumaw ye. A ye na sini dossier monter, a ye CV kɛ tan, a ye taa yan fɛ, a y'a kɛ tan. Ɛ, cɛ ka kuma tɛ. Jeune diplômé sans emploi bɛ yen kɛ, nka jeune diplômé sans manger tɛ yen dɛ. I b'o bɔ min sa? Fɛɛrɛ mun bɛ ka sigi, Falaye, cakɛda minnu sigilen don an fɛ yan k'u k'an ka baara di denmisɛnninlakaw ma, olu de kan k'u taabolo falen ka bɔ tubabukan fɔ la ka jigin an ka togodaw la, ka taa an ka sifinw ɲininka: aw yɛrɛ bɛ mun fɛ? A ka bɔ minnu bɛ Bamakɔ yan, minnu ka surun Bamakɔ la, olu dɔrɔn ka wuli k'u ɲɛsin u ma, k'a sɔrɔ jamanaden fanba bɛ yen, olu tɛ ka fɛn sɔrɔ a la. San o san, musaka min bɛ bɔ ka di jɛkulu ma, ka di cakɛdaw ma, aw bɛ mun kɛ baarakɛlaw ye? Aw bɛ mun kɛ denmisɛnninw ye? Ekɔliko yɛrɛ la bi, wari min bɛ don a la, a kan ka jateminɛ k'a falen, sabula a bɛ ka wolo mun na? An bɛ ka ekɔliden sugu jumɛnw sɔrɔ? A bɛ ka mun ɲɛ an y'an ka siniɲɛsigi la? Falaye ko fo ni hakili jagabɔ ninnu de ka kɛ, an ka bɔ séminaire ba ninnu na. Ils ont décidé, an jɛra n'a ye, an sɔnna a ma, terme de référence, ouverture ce matin, clôture ntɛnɛn don. K'an ka bɔ nin de la. Jamana si tɛ sɛbɛ kɛ k'i ka denmisɛnninw to ni popapo la. Min yɛrɛ ka jugu, Falaye, ka denmisɛnw ta k'u labɛn, ka tila tuguni ka tubabukan fɔcogo ni baara kɛcogo tubabu fɛnw na, ka taa n'u y'o sira fɛ, parlement des enfants, jeunesse des enfants. Musa Bala y'a fɔ yan o, Ala ka hinɛ a la. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ san 2008, ATT, Ala ka hinɛ a fana na. ATT y'u wele ko parlement junior. A ko vraiment, Amadu, anw ka bamananya la, an tɛ se ka na an sigi k'an denw de k'a fɔ an ɲɛna k'an kan ka nin kɛ, ko o tɛ bamanan danbe ye. Cɛkɔrɔba in a bɛ lahara bi. Falaye a ko ko Amadu ma ko nin tɛ baara ye, u ka bɔ nin kɔnɔ. Maakɔrɔw yɛrɛ ma tulu ta la fɔlɔ. Ɛ, Falaye, mɔgɔ min nana wari ye, président yɛrɛ m'a fɔ yan, e bɛna ni miliyari 2 ye. Ɛ, miliyari 2 jɔyɔrɔ jumɛn ma anw ka jamana na sa? Ne bɛ to k'a fɔ de, Falaye dɛ, u ka Asimi ka bamanankan kuma ninnu, u k'u kɛ, n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min kan, u k'u kɛ videoninw ye k'u di an ka denmisɛnninw ma ka to k'u lamɛn quoi. Kalansen minnu b'a kɔnɔ, kuma minnu b'a kɔnɔ, labilasirali minnu b'a kɔnɔ, lakununi kuma minnu b'a kɔnɔ, denmisɛnninw ka se k'a mɛn, parce que an bɛ min na nin ye. E, san o san, an ma kɛ Gima ka dɔnkili ye sabu ɲuman ye yan. Conseil d'administration bɛ kɛ ko wari bɛ fɛn fɛn donna san kɔnɔ, k'a bɛɛ taara a ta yɔrɔ la. Ɛ, o vérificateur bɛ bila ka taa, a bɛ taa fɔ ko wo bɛ yen. Ɛ, kabini yen kɔni, an kɔni b'a dɔn k'an tɛ baara la. E ka cakɛda sigikun ye ko ka baara di mɔgɔw ma, baara min bɛ mɛn, a b'a tigi bɔ nɔgɔ la. Nka e yɛrɛ b'a dɔn e bɛ ka min kɛ, o to o ye, o bɛ se ka yɛlɛma cogo di? Minisiri min b'o kunna, o bɛ na mun fɔ? An ye nin baara hakɛ di, an ye nin kɛ tan, an ye nin fɛɛrɛ sigi sen kan. Falaye, baara min bɛ di maliyɛn ma san kɔnɔ, n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, a tɛ 1000 bɔ. Ni sɔrɔdasiw yɛrɛ bɔra a la, a tɔ bɛɛ lajɛlen, ɛ, maa 700, maa 70,000 bɛ wuli ka taa ka sɛbɛn da o fana na tuguni. I bɛ taa sɔrɔ maa 20,000 ni kɔ, o bɛ yen ni sɔrɔdasiw ka tali yɛrɛ don, k'olu olu dusukun man ɲi. Nin bɛɛ ye baara fɛnw de ye f'an ka hakili jagabɔ kɛ. Jamana ye fɛn damadɔ de ye, Falaye. A siniɲɛsigi, n'i ye jamana dilan, n'i m'i hakili to a siniɲɛsigi la, i m'a foyi kɛ. N'i b'a fɛ baara ka kɛ bi an ka jamana kɔnɔ, bagan mara, mɔni, cikɛ, o de b'an bɔ nɔgɔ la. N'an ye fɛn o fɛn kɛ, an bɛ k'an yɛrɛ nɛgɛ. Tiɲɛ don, bi an bɛ degun na dɛ, nka fɛɛrɛw ka sɔrɔ, dugukolo ka labɛn kin ni kin, quartier ni sokala ni sokala, Falaye, dugu ni dugu. Maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka minɛnw cɛ ka na k'u nana Bamakɔ ka n'u débrouiller, Falaye, u k'u débrouiller u ka togodaw la. N'o tɛ, don dɔ la an bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kunkolo kan Bamakɔ yan. Ɛ, kalan min bɛ ka kɛ, o kalan baara tɛ ka sɔrɔ. A ye baara min bɛ, a y'o ɲini. E k'a lajɛ bi, anw fanfɛ bolo ta, Falaye, maa minnu bɛna mɔgɔw kalan, a bɛɛ kɔkan mɔgɔw ye. I tɛ ekɔliso kɛ yɛrɛ, ekɔliso si ta bi ko min ye jamana wɛrɛ mɔgɔ de tɛ ka mɔgɔ kalan. F'u yɛrɛ b'a fɔ ɲɔgɔn na, a mɔgɔ minnu bɛ se o nin, k'a sɔrɔ an yɛrɛ ka ekɔli karamɔgɔw bɛ se. Mais mun kɛlen don? An bɛ ka mun kalan? A bɛ mun ɲɛ an ye? Ka na an ka duw fa tuguni Lipton minɛnw ni te minɛnw ni kangaliba minɛnw la dɔrɔn. E kelen de bɛ baara kɛ, tɔ si tɛ baara kɛ. E yɛrɛ b'a dɔn o sini jumɛn de b'o la n'i ye dutigi ye? An ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Jamana ɲɛmɔgɔw bɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn sigi sen kan fala ye ka tubabukan fɔla ninnu de to a la, a ɲɛnabɔ man di dɛ. E ka cakɛda dɔ ta, i k'a ɲininka san kɔnɔ, a fɔra k'e ka mun don mun na, a kɛra cogo di? U yɛrɛ bɛn'u sigi, ouais, le président du conseil d'administration, tout s'est bien passé, an ye fɛn mun fɔ, a donna a la, an ye nin kɛ tan. Mais vérificateur bɛ bila ka taa fɔ ko yɔrɔ bɛɛ ye o ye. Ha, anw kɔni bɛ min fɔ fala ye, an bɛ se ka fili dɛ. N'an m'an ɲɛsin sɛnɛ ma, an k'an ɲɛsin a ma. N'an m'an ɲɛsin baganmara ma, an k'an ɲɛsin a ma. Dugukolo, Ala y'an sɔn a la, k'an sɔn ji la, k'an sɔn tile la. Ale tɛ jigin ka ci k'an ye yan dɛ, an de b'an jija k'an cɛsiri. Ne b'a ɲini gouvernement fɛ fala, ɲinan san in kɔnɔ, u k'u jija, denmisɛnnin minnu bɛ togodaw la, denmisɛnnin minnu bɛ sigidaw la, u k'u labɛn ka ɲɛ ka se u ma, u ka se ka fɛn dɔ kɛ u yɛrɛ ye min b'u munafan. Sɔgɔmada in na, nin y'an ka cadeau ye k'a di minisiri fila ma fala ye, fo ka taa saba ma sa kɛ. Baara ni baaradege minisiri, i ka cadeau ye nin ye. Minisiri sɛnɛ tɛ de, ale ka cadeau ye nin ye. An kɔrɔkɛba, n'o ye Yubaba ye, minisiri baganmara ani jɛgɛmɔ, a fana ka cadeau ye nin ye. Asimi sen tɛ nin na. Je le répète, sen tɛ nin na. Nin y'olu saba niyɔrɔ ye. U ka wuli k'u jɔ ɲinan san in nɔ ka bɔ. Kalan minisiri b'a la han, sabula kalanko in, a ko bɛ daminɛ o de, dɔnniya de bɛ ɲini fɔlɔ. Nin y'aw ka dugu jɛlen ye. AES jamanaw, olu ye bataki ci kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a yira k'a fɔ sa k'u ma jɛn ni baara min kɛra Lamerikɛn jamana fɛ nin kalo in tile 3 ka ɲɛsin Venezuela jamanakuntigi ma. Sɛbɛn bɔra kununko alamisa, n'o ye janvier kalo tile 8 ye, san 2026 fala ye, jamanakuntigiw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Min ye AES jamanakuntigiya bɛ maa min bolo bi, n'o ye Capitaine Ibrahim Traoré, ale ye sɛbɛn fa siri. U y'a yira ko Ameriki ye min kɛ nin ye, a ma bɛn u ma bi, a ma bɛn u ma sini. Bolivarienw, n'o ye Venezuelakaw fɛ yen, ka taa nin baara in kɛ. Sɛbɛn in kɔnɔna na fala ye, u y'a yira sa k'olu kɔni dusumakasilen an'u kɔnɔ gannen de y'a ye k'a fɔ ko Ameriki ye kɛlɛbolo wuli ka t'o coko min ye République bolivarienne de Venezuela o kɔnɔna na, ka taa laban jamanakuntigi o tali la k'a sɔrɔ fɛn ma kɛ ni sariya ye, n'o ye Nicolas Maduro ye, a n'a furumuso. AES ka bataki kɔnɔ ko min ye fanga ye k'o kɛ ka taa jamana wɛrɛ yɛrɛma hɔrɔnyalen ka taa bin o kan, k'o tɛ diɲɛ jo sariyaw olu taabolo ye, o tɛ diɲɛ sariyaw taabolo ye. Yɛrɛma hɔrɔnya ni kannabila bɛ fɛn minnu fɔ, ko Ameriki filɛ nin ka t'i sen don waliko la min t'a ɲɛ sira la u ka dugu kɔnɔ, ko k'a sɔrɔ jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen don. Min ye AES ye, a ko sa k'a bɛ min sinsin o yɔrɔ la, ale kɔni b'a fɛ sa bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnya ka bonya, i ka jamana kɔnɔ ko n'i ka kannabila baara kɛcogo, olu bɛɛ lajɛlen ka sinsin. Waleya min kɛra États-Unis fɛ nin, ko waleya jugu don, k'olu b'a kɔn, sabula diɲɛ kɔnɔna na, sariya mun sigilen don, ko a b'o bɛɛ lajɛlen kɔn. Min ye bɛnkan minnu bɛ Nations Unies yɛrɛ sɛbɛn kɔnɔna na, k'a n'olu si tɛ taa ɲɔgɔn fɛ. AES y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fɛn o fɛn ye, n'o de ye ka wuli i yɛrɛ ma ka marifa ta ka ko kɛ k'a sɔrɔ i ma sarangana kɛ jamana dɔw i ni jamanaw ma bɛn a ka fala ye, k'olu b'o kɔn bi, u b'o kɔn sini. Wa min ye diɲɛ yɛrɛ sigilen don sariya minnu kan, olu fana lasɔsɔli, u b'olu fana kɔn. Min ye Conseil de sécurité ye, ko a kɔni ɲɛ bɛ nin ko in na, ko wa k'a kan ka se ka wuli k'i jɔ, ko sabula ko kɔlɔlɔ juguba de bɛ nin na. Min ye communiqué AES nin y'a la kunbabaw ye, a fa sirila maa min fɛ sa, o ye Capitaine Ibrahim Traoré. AES ko fana ko hukumu kelen fana kɔnɔna na, ko diɲɛ sigilen don basigi ni bɛnkan minnu kan, u t'a fɛ olu sariyaw ka sɔsɔ cogo si la. U b'a ɲini sa bɛɛ lajɛlen k'o sariyaw bato, i kɛra diɲɛ jamana o jamana ye, k'o sariyaw bato. Wa olu yɛrɛ bilama kuntilenna min b'u la fala ye, diɲɛ taabolo kelen, olu kɔni o t'olu fɛla ye. Olu b'a fɛ sa bɛɛ lajɛlen ka bonya n'i ka hakɛ, n'i ka seko, n'i ka dɔnko ye. I b'a fɛ ka min kɛ, i k'o kɛ, walima ni maa minnu bɛ fɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ u ka lakana n'u ka basigi kama, olu ka jɛ ka o kɛ. Nka min ye diɲɛmaa ye, maa kelen kana wuli k'i sago ni dungo kɛ jamanaw la, k'o tɛ bɛn. Ibrahim Traoré ale ka fasiri don. Ɲinan san kɔnɔna na, kiimɛliw ni baaraw ni san daminɛ kɔnɔna na, Falaye, kiimɛliw bɛ ka kɛ. Min ye salongo ye, n'o ye san 2025 ye, Kayiba Jabatekaw fɛ yen, a yirala sa k'a fɔ min ye Kayi ye, accident, n'o ye sirabakan kasara ye, 1324, o de kɛra san 2025 kɔnɔna na. Accident in senfɛ, Falaye, min ye maa 37, olu fatura. Maa minnu joginna, saba 3346, o de bɔra u ka sɛbɛn kɔnɔna na, sɛbɛn min ye polisilakaw ale ni protection civile maaw ye min kiimɛli baara kɛ. Sɛbɛn in sa, ale kɔni dankɛnɛmayara kunasini ko Kayikaw fɛ yen, ka kɛɲɛ ni u ka protection civile ale ka sɛbɛn sɔrɔlenw ye. U ko ko jaabi mun sɔrɔla san 2025 la, k'o ka ca ni san ba fila ni o ka ca ni san 2024 ta ye. Han, Conseil national de transition, n'o ye CNT ye, ale ye barosigi kɛ kunun ko ka ji ni kuran minisiri k'o wele, dugujukɔrɔ nafaw minisiri k'o fana wele, u yɛrɛ ka CNT ɲɛmaa dankan naani na, n'o ye Hamefune Malimadani ye, ka barosigi kɛ sa ko sanu ale bɔli sariya kura mun sigira an ka jamana kɔnɔ, a n'a lawaleya sɛbɛn minnu sigira sen kan, ko ka olu ɲɛfɔ CNT mɔgɔw yɛrɛ ye. Falaye, kɛnɛ in kan ye, kunnafonidilaw welela. Keba Jalo ale ye kuma di minisiri dɔw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri fila tɛ de, ou bien minisiri ni CNT yɛrɛ ɲɛmaa Asani Sidibe. An da daminɛ ni Asani ye fɔlɔ. Hɔn, Asani Sidibe, ale ye CNT jɛkulu ye ɲɛmaa ye, ɲɛmaa min sigilen don sanu ani dugujukɔrɔ kow kunna CNT kɔnɔna na. An ye nin lajɛ in kɛ pour que ka se ka CNT membres kunnafoniya. Sariyakisɛba dɔ tara 2023, n'o ye code minier kura ye, min b'a to Mali ka dugujukɔrɔ fɛnw bɛ kɛ Mali yɛrɛ ta ye. An bɛ président général Asimi Goïta fo o ko la, o hakilina la. Bi bi in na, n'i y'a lajɛ, o kɔfɛ, 2022, an ye atelier dɔ kɛ, lajɛ dɔ kɛ pour que ka mɔgɔw informer o sariyakisɛba ninnu na, a n'a importance la. Donc bi bi in na, bi an y'u fara ɲɔgɔn kan tuguni. Fɛn dɔw bɛ yen ko décret d'application, sariya kɔfɛ, o de bɛ bɔ ka yira Maliyɛnw na, ka yira baarakɛlaw la, dugujukɔrɔ baarakɛlaw la, sariya bɛ min fɔ, a bɛ kɛ cogo di, a kan ka don wo min fɛ, a kan ka bɔ wo min fɛ. Donc an y'u fara ɲɔgɔn kan bi o de la pour que ka se k'u kunnafoniya, pour que bɛɛ ka se ka bɔ ni kuma bɔta dɔ ye min bɛ se ka ɲɛfɔ kɛnɛ ma, en cas ni mɔgɔ ye u ɲininka e nin code, nin code bɛ nin fɔ, mais décret in fɔ, a bɛ fɛsɛfɛsɛ cogo di, an ka se k'o fɔ. O de y'an ka lajɛ kun ye bi. Falaye, CNT kɔnɔna na, minisiri fila tun bɛ yen, professeur Amadu Keyita, n'ale ye dugujukɔrɔ nafaw minisiri ye, ani Aluseni Sanu, n'o ye an ka jamana musaka minisiri ye. Keba Jalo ale ye kuma di dugujukɔrɔ nafa minisiri ma, professeur Amadu Keyita. An ka jɛ k'ale lamɛn. Laɲini min yɛrɛ kɛra CNT fɛ, an b'u fo laɲini min na, ko an k'an ka baarakɛlaw bila ka na ministère de ministère de finance baarakɛlaw ka na kuma, baro kɛ CNT mɔgɔw fɛ code minier kan, ani loi dɔ bɛ ko contenu local. Code minier in, sariya de don min bɛ dugujukɔrɔ nafolo ko bɔli ko bɛ pereperelatigɛ. O kɛrɛfɛ, loi dɔ fana tara ko contenu local, min bɛ a to Mali entreprise minnu bɛ baara kɛ société minière fɛ, ani maliden minnu ni dɔnniya b'u la, n'u kan ka baara kɛ société minière la, k'olu jɔyɔrɔ ka bonya. O kɔrɔ ye mun ye? K'a fɔ ko bi bi in na, i mana min dayɛlɛ Mali kɔnɔ, dɔɔni dɔɔni dɔɔni, Maliyɛnw de kan ka baara k'a kɔnɔ, fo ka taa caya, fo ka taa baarakɛla bɛɛ kɛ Maliyɛnw ye. O ye fɔlɔ ye. Filanan, an ka sociétéw minnu bɛ se ka fɛnw lase minnu ma, minnu bɛ se ka baara u dɛmɛ ka baara la, ko ka jɔyɔrɔba d'olu fana ma. Bi bi in na, loi ye min fɔ, société fɛn fɛn ni minnu b'a fɛ ka baara kɛ n'a ye, fo o société ka kɛ Maliyɛnw ta ye 51 a taaya la. Donc o ye fɛnba de ye. O tuma la, an kumar'o de kan, kuma bɛna k'o de kan bi. Donc ka ɲɛfɔ nafa min b'a la, yɛlɛma minnu nana, minnu b'a min b'a to Mali bɛ se ka a sago sɔrɔ a ka miniko la, Mali dugujukɔrɔ nafolo fɛnw ka kɛ Mali yɛrɛ ta ye. Ɔ, loi loi ninnu tar'o de la. Ɔ, maintenant a la, o la, kumaba minnu bɛ yen ni n bɛ se k'an da don la joona joona, min b'a yira k'a fɔ ko an ka fɛn ka kan ta ye, o ye jamana yɛrɛ, ale yɛrɛ y'i sen don miniko la. Ni i ye min dayɛlɛ sisan, min musaka min bɛ baara bɛ kɛ ni min ye, n'i y'a ta 100 100, 30, o ye jamana, o bɛ di jamana ma, 5, o bɛ di Mali privéw ma. Filanan, Mali ye société dɔ ko SOREM, min ye Mali yɛrɛ ta ye, n'o bɛ se ka ɲinini kɛ, ka sanu bɔ kɛ ani fɛn tɔ bɛɛ, dugujukɔrɔ tɔ bɛɛ. O ye dɔwɛrɛ fɛnɛ bɛ yen, o ye fonds duuru sigira sen kan. Fonds dɔw tun bɛ, mais dɔwɛrɛ farala kan. Société b'o sara min ye, fɛn caman bɛ se ka kɛ n'a ye. Dɔ bɛ di sigidaw la k'olu yiriwa, dɔ bɛ kɛ ka siraw dilan, dɔ bɛ kɛ ka kuranko ni fɛngɛw olu fɛn, dɔ bɛ fɛn hali ka ɲinini yɛrɛ fɛnɛ dɛmɛ. Dɔwɛrɛ fɛnɛ bɛ fɔ min ma ko fonds de fermeture. Fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ, o fonds, u tun b'a kɛ papier dɔrɔn kan, k'a fɔ n'i ye min da, n'i b'a fɛ ka datugu, i b'a fɔ n bɛ nin musaka de bɛ kɛ ka datugu, an b'o a bɛ kɛ n'o de. Mais u tun t'a bila banque la, u tun b'a i b'a fɔ ko papier kan sɛbɛnni. Mais bi kɛra wajibi ye, o bɛ bila an ka baganw kun. Fɛn dɔ fɛnɛ bɛ yen, ni minnu ye feere kɛ, n'u ye sanu bɔ k'a feere, u kan ka wari lasegin jamana kɔnɔ. Hali n'u bɛ dɔ labɔ tuguni, a bɛ segin jamana kɔni kɔnɔ. O fana bɛ, o kan ka banques ma, o fana bɛ code kɔnɔ. Dɔwɛrɛ bɛ, exonération, o caman de tun bɛ d'u ma, dɔ bɔr'o la. Bon, ani taxe dɔw bɛ, olu tun tɛ yen, olu fana sigira. Vraiment, ni loi ninnu bɛna kɛ sababu ye min b'a to Mali bɛ nafa sɔrɔ a ka sanuko la. Mais an y'a fɔ cogo min na, o fana tɛ kɛ f'a ka kɛ baara jɛlen kan, a ka kɛ fɛnɛ donna bɛ mun na, n'o ye baarakɛlaw ye, olu fana ka bila kow la. Professeur Amadu Keyita, dugujukɔrɔ nafaw o minisiri fala ye, ko min ye balo ye, k'a sɔngɔ jiginna kosɛbɛ Kajolokaw olu fɛ yen. N'i y'a jateminɛ sa, min ye kaba ye, ale kilo 100, o tun bɛ feere fɔlɔ mɔgɔw ma 4000, bi o kɛra 3600 ye. O mana bɔ yen sa, malo ɲɔ, o tun bɛ ka feere 5000, n'o ye saɲɔ ye, o tun bɛ k'o feere 5000 mɔgɔw ma, mais bi o kɛra 3300 ani 300 ani 300 ani 300, 3300 ye bi bi in na, o dilen don mɔgɔw ma. O la, n'i ye malo fana ta k'a lajɛ, n'o ye an yɛrɛ ka yan malo dilannen, o tun bɛ ka feere maaw ma 4000 fɔlɔ, o de kun sɔngɔ tun ye 4000 ye, ale bɛ ka feere bi 4000, ale tun ye 5000 ye. Malo min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan, ale 50 kilogaramu, o tun bɛ ka feere maaw ma 5000, nka bi bi in na o kɛra 4000 ye. Salon ko min ye maloko ni baloko ye, k'a gɛlɛyara kosɛbɛ ɲinan. Samiya ji min ɲɛna, o y'a to sa Kajolo mara la, baganw kɔni, min ye balo kɔni ye, a sɔngɔ jiginna kosɛbɛ. Halisa an bɛ to sugu kɔnɔna na fala ye. Kulukorokaw ye sugu kura sɔrɔ. Sugu in kurunbonkarila kununko, ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo, ye Musa Alasani ye, min ye jago minisiri ye, ale tun b'o kɛnɛ kan. Sugu kura in, a dayɛlɛli kɛra Kulukoro gare ale kɔnɔna de la. Min ye gouverneur Lamini Kapori Sanogo, ale tun b'a kɛnɛ kan. Maju Sɛnpara, ni ale ye bi bi in na chambre de commerce ɲɛmaa ye, ale tun b'a kɛnɛ kan. Baara in, e ko a ma kɛ chambre de commerce yɛrɛ fɛ wa? Sugubulon in, k'a tɔgɔ dara maa min na sa, o ye Sɛkina Amalaba ye. Ale jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ u ka baara kɛcogo la, yaasa Kulukoro yɛrɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na. Min ye so in ye sa, u tilalen kɔ a juru tigɛli la pewu, u donna ka yɔrɔ yɛrɛ jateminɛ. Min ye dugukolo in ni fɛnsɛnnen don, o ye 4600 ani kɔ ye mètre carré la. Wari yɛrɛ min donna la sa, bɛrɛ t'a jɛ sefa wari miliyɔn 10 na fala ye. O la sa, sugu min dayɛlɛlen filɛ nin ye Kulukorokaw fɛ yen, u y'a yira sa ko minɛn minnu kɔni bɛ yen, n'olu b'a kɔnɔ, magasin 248, o b'a kɔnɔ. Yɔrɔ fila bɛ a la, min ye busew ka yɔrɔ ye, ka taa se feerelikɛyɔrɔ naani ma o kɔnɔna na. Yɔrɔ fila wɛrɛ fana bɛ yen fana, o ye jɛgɛ feerelaw ta ye, o fana feerelikɛyɔrɔ naani ye. Feerelikɛyɔrɔ 64, o kɛlen don min ye musow ka nafɛn feere yɔrɔw ka kɛɲɛ ni o ye. Maa minnu bɛ yen sa, n'olu bɛ kamanafɛnw feere, sɛ n'a ɲɔgɔnnaw, olu fana yɔrɔ fila dilen n'olu ma. Yɔrɔ kelen bɛ yen, mɔbiliw jɔyɔrɔ ye o ye. Abattoir fana b'a kɔnɔ, min ye sɛ bɔ, sɛ ka sɛ bɔ a si la, o fana yɔrɔ kelen dilannen don a kɔnɔ. Ɲamanbɔnyɔrɔ, o fana sigilen don. U kɛlen sa ka bulɔku belebeleba naani kɛ fala in, ɲɛgɛn 22, o de b'o kɔnɔna na. Biro, n'o ye baarakɛyɔrɔ yɛrɛ biro ye sa, yaasa ka se ka lakana kɛ, o fana bɛ yen. Jibondo fana bɛ yen, fo ka taa se ji bɔyɔrɔ ma sa, ale ni tasuma kunbɛyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen, o jigira yɔrɔ in na fala ye. N'i ye soba in ye, a dilanna fo k'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛ. O la sa, Kulukoro gouverneur, a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu sera ka nin baara in kɛ, ka se ka Kulukoro don nin yɔrɔba in k'a di Kulukorokaw ma. Musa Galabu, ale ko nin de bɛ se ka na ni sigidaw yiriwali ye, min ye yɔrɔ sanumaw ni yɔrɔ dilanlenw ka ɲɛ, olu ka se ka sɔrɔ. Nka a b'a ɲini u fɛ sa, yɔrɔ in, u k'a minɛ ka ɲɛ, yaasa jamana kɔnɔna na sa, fantɔw mana n'a ye k'a fɔ baara bɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ, u fana ka se ka dɔ sɔrɔ. Halisa an bɛ to Kulukoro kɔnɔna na fala ye. Bagan dumuni k'a sɔngɔ yɛlɛla kori Kulukorokaw fɛ yen. Min ye aliment bétail ye, bi bi in na e ko 2500 tɛ k'a sɔrɔ fɔlɔ a tun bɛ sɔrɔ 2400, 100 ko o farala a kan. Min ye sɔngɔ gɛlɛyali kɔni, o bɛ bɔ sugu kɛcogo la. Dɔw fana bɛ k'a feere 1000 ni a bɔrɔ. O kɔni k'o fana sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ. Min ye dugudenw ye sa, o kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ni yɛlɛma yɛlɛma minnu kɔni kɛlen filɛ nin ye sɔngɔko la, olu b'a fɛ sa baara ka sigi sen kan. Nka fala min ye kɔɔrikolo feerelaw, olu ni CMDT, u kɛlen don ka masara an ka sɔrɔ kɛta la sisan. N'Ala sɔnna a ma, don nataw la, n'an tilar'o sɛgɛsɛgɛli la, an n'o da maaw tulo kan, u ka se k'a faamuya. Sabula kɔɔrikolo feerelaw ka fédération min bɛ Kucalakaw fɛ yen, u ko ko ɲinan k'olu ma kɔɔrikolo sɔrɔ i n'a sɔrɔ u b'a sɔrɔ san tɔw la cogo min na han. Nka CMDT maaw k'u bɛ k'u labɛn k'an jaabi n'u ka jaabi ye. N'an y'o sɔrɔ, an n'a fila dɛndɛrɛ ɲɔgɔn na, maaw ka se ka u ka tɔmɔta tɔmɔ a la. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira Kulukorokaw fɛ yen, jɛkulu min sigilen don ka dɔ bɔ an ka juru la yaasa an bɛ se ka yiriwa cogo min, n'o ye CAD ye, ale n'a dɛmɛbagajɛkulu Oxfam, olu ye barosigi kɛ Kulukorokaw fɛ yen. Barosigi bɛ tali kɛ min na sa, bi bi in na, an ka jamana yɛrɛ taabolo, sigidaw kɛcogo, ani an ka jamana bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ka se ka baara k'an yɛrɛ ye, taabolo taabolo minnu bɛ yen ani baaraba minnu sigilen don sen kan, ka se k'olu ɲɛfɔ jamanadenw ye, u yɛrɛ bɛ se k'u ta n'u bila dɔn cogo min ani k'u jeniyɔrɔ fin cogo min na. Baara in sa, ale bɛ tali kɛ CAD ka jɛkulu baara hukumu kɔnɔna na, dugudenw lakununni ani ka ɲɛfɔli kɛ u ye, u yɛrɛ bɛ se k'u jeniyɔrɔ fin cogo min na yiriwali kuntalajan baaraw la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛ kuntalajan, u ka se k'o k'u taalan ye. Ko in sigikun ye o ye. Falaye, n'an bɔra yen, an bɛ taa premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la. Kununko, général de division Ablaye Mayiga, a ye maa fɔlɔ min bisimila sa, o ye Asan Albalawi ye. Asan Albalawi, Palestine ka lasigiden an fɛ yan, a ko nana ka na bɔ premier ministre ye min ye laadala sa, ka na foli k'a ye yaasa ka se ka Mali jamana fo ani Palestine bɛ ka baara min kɛ bi. Kumaw kɔni ye tali kɛ min na, Mali bɛ ka baara min kɛ, cɛsiri ni wulikajɔ a ka yɛrɛmahɔrɔnya ko la, a y'o fɔ. Mali ni Palestine ka bolo di ɲɔgɔn ma, a y'i da don o fana na k'a yira sa k'a fɔ ko Mali bɛ k'u dɛmɛ nin baara in na cogo min na sa, k'o diyar'u ye, ko hali n'a sɔrɔ nin waati laban in na, min ye Palestinikaw fɛ yen kɔni, min bɛ senna, bɛɛ lajɛlen y'o ye, faali kɔni a kɛra faali damandan ye. Gɛlɛya n'a ta bɛɛ lajɛlen, Mali jamana y'i jɔ u kɔkɔrɔ ka se k'u dɛmɛ cogo min na yaasa u ka se k'u ka adamadenya baara kɛ, k'a nana ka n'o bonyamasegin kɛ Mali ɲɛmaaw ye. Ale bɔlen kɔ yen, Kanadakaw ka chargé d'affaires kura, n'o ye muso ye, o fana bisimilara général d'armée Ablaye fɛ, général de division Ablaye Mayiga fɛ. Muso in fala, a tɔgɔ ye ko Lee Ann Herman. Lee Ann Herman ni ale kɔni ye baaraw ta a ma mɛn. Min ye Mali ni Kanada ni ɲɔgɔn cɛ ko minnu bɛ yen sa, n'o y'a sɛbɛnko n'a kow ye, bolodiɲɔgɔnma kow ye, o de ko b'ale bolo. A kɔni nana sa ko ale kan ka baara min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la, o kan ka taa kɛnɛya ale sira fɛ, kalanko sira fɛ. Min ye kumaw ye tali kɛ min fana na, o ye sa Kanada yɛrɛ b'a fɛ ka baaraba minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dugujukɔrɔ nafakow la, ka se ka o fana ɲɛdɔn yaasa n'u ka kɛnyɛrɛye tigilamaw ye cogo min na, k'olu da don an ka jamana ale dugujukɔrɔ nafaw bɔli ko hukumu kɔnɔna na. Ablaye Mayiga y'a fɔ a ɲɛna Falaye, a nisɔndiyalen a n'a wasalen b'a bisimila nin waati in na, sabula bi bi in na Mali kɔni dayɛlɛlen don bɛɛ ye. Taabolo minnu bɛ général d'armée Asimi, ale y'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ye. Anw ka kuntilennaw baw ye minnu ye, olu dantigɛlen don diɲɛmaa ye. Ni min ye Kanadakaw bɛ taa o sira fɛ, u bisimila, u n'an bɛ kun. Nka a y'a yira sa k'a fɔ bi Mali t'a kelen na tuguni, AES jamanaw bɛ yen. Min ye Mali ka wulikajɔ yɛrɛ n'a ka baara ɲɛsinnen don min ma, o ye lakanako ye. Maliyɛnw ka wulikajɔ n'u ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don ma. Diɲɛ seleke naani bankun kan fana, wulikajɔ min bɛ ka kɛ bi, o ye u ka se ka dɛmɛ yaasa ka se ka banbaanciwale ni juguya wale kɛbaaw kɛlɛ. A ko min ye sanuko ta fanfɛla ye, a bɛ min fɔ a ɲɛna sa, sanu ale sariya kuraw sigilen don an fɛ yan. A kɛkun ye fan fila bɛɛ lajɛlen, Mali ani maa min bɛna k'i bɛna na sanubɔ kɛ, a bɛɛ lajɛlen ka damakɛɲɛ, bɛɛ k'i ta sɔrɔ. A y'a yira fana k'a fɔ ko min ye ale ka da ye, a yɛlɛlen don i n'a fɔ Mali ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ka da, yaasa u ni maaw bɛ se ka kuma cogo min na ka ɲɔgɔn faamuya, gɛlɛya minnu bɛ yen, ka se ka olu wuli ka bɔ an ka jamanaw olu kan, bɛɛ lajɛlen ka bonya n'i ka hakɛ ani ka ko faamuya cogo hukumu o kɔnɔna na. N'an bɔra yen, kununko, min ye colonel major Asa Bajalo ye, ale taara Coko sigida sabanan kɔnɔna na Falaye, bala ka taa don han, a b'a fɔ ma nansarakan na ko inopinée, a y'o de kɛ olu la kununko. Min ye baara min bɛ senna, ka taa lajɛ a ko bɛ cogo di. Kunu alamusa, janvier kalo tile 8 san 2026, minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna ani adamadenya tɔbɔtɔli, n'o ye médecin colonel major Asa Bajalo ye, A n'a nɔfɛmaaw, u wulila k'u jɔ ko fala ye ko Asimi ko min ye dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan, n'o ye CSRéf ye, ko f'olu baaraw ka ban i n'a fɔ a fɔra cogo min na koyi, san kelen, tile kelen, ɛri kelen kana fara a ka fala ye. O la sa, Asa Bajalo ale taara sigida sabanan kɔnɔna na. Waleya in bɛ tali kɛ min na sa, o ye jamanakuntigi kɛlen don ka min fɔ bi, n'o ye dɔgɔtɔrɔso ninnu ka se k'u larawuli, ka se ka baaraw kɛ. A selen kɛnɛ kan ye, min ye taali in ye, a ye min ye a ɲɛ na, o ye baara CSRéf in kɔnɔna na. A kɔni bɛ ye a jateminɛ sa, ka a yɛrɛ ɲɛ dara mun kan, a y'olu ye, ka tila ka baara kɛbaaw k'olu fana ɲininka kɛnɛ kan. Chantier ɲɛmaa bɛ maa minnu bolo ani baara dilen don maa minnu ma, olu yɛrɛ nisɔndiyalenba k'u y'a kunbɛn koyi. U ko: "Madame le ministre, e nana waati o waati, i bɛna anw sɔrɔ baara la, su t'a la, tile t'a la. A ye layidu mun fɔ, an bɛ o de timɛ." O la sa, ko n'o y'a sɔrɔ ko daminɛ na, o tun bɛ ka sow ci, ko sow cili banna, dugukolo hakɛ lajɛli, min bɛ se min kɔrɔ, min tɛ se min kɔrɔ, dɔ kan ka fara min kan yaasa u ka se ka so jɔ o kan, k'u b'o o yɔrɔ de la sisan. Minisiri ko sa ko ale a ko minisiri, n'o ye chantier ɲɛmaa ye, minisiri ka nali k'o bɛ ni kura fiyɛ olu la, k'a yira sa da bɛn kɛra min kan, olu fana ka se ka o labato k'o kɛ a kɛcogo la. O la sa, ni gɛlɛya minnu bɛ yen, ni minisiri yɛrɛ ɲɛ bɛ na, a ma se olu ka maa caman tuguni ka sɛbɛn caman ko ye fala ye ɲɛ ŋwɛn ɲɛ ŋwɛn ko ɲɔgɔnna de tɛ. Médecin chef, n'o ye sigida sabanan ye, o fana ye minisiri fo a ka nali la. Min ye laɲini min kɛra, n'o président yɛrɛ ko sa ko ka dɔgɔtɔrɔso ninnu jɔli baaraw to senna, ko baara kana jɔ fiyewu fala ye, ale fana bɛ ka baara mun kɛ, a taara ni Asa Bajalo ye ka t'olu yɔrɔw yira. Tiɲɛ don, chantier bɛ senna, nka min maa furakɛ fana na koyi, sabula o de ɲinina an fɛ. Ale n'a ka cɛdenw kɔni kɛlen don ka baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sa yaasa furakɛli bɛ se ka to sen na. Asa Bajalo kɔni sinsin min kan, baara kɛcogo ɲuman, so jɔcogo ɲuman, min ye hakɛ minnu fɔra olu ka kɛ. Minisiri a y'a yira u la fana k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma, ko a kana balo la dɛ, su fara tile kan, ale bɛ se ka tu ye kuma bɛɛ. Ɔ ni chantier dun min fɔra, dalu délai minnu fɔra fala ye, n'olu bɛ se ka labato i n'a fɔ jamanakuntigi y'a ɲini cogo min, salamu fatiya. Nka ale bɛ min ɲini u fɛ, sarangana t'ale ka nali la dɛ. Waati bɛɛ, maa minnu kɔni bɛ so ninnu jɔli la, dɔgɔtɔrɔso ninnu jɔli la, a na se ka taa yen. Nka yan'o cɛ, min ye médecin colonel major Asa Bajalo ye, a kun n'a ka maaw, u taara UNTM kɔnɔna na, Yakuba Katile, u y'ale sɔrɔ yen. U ni ale ye baara kɛ, baara min bɛ tali kɛ nin waati in na, cɛfɔ ni kanbɛn min bɛ baarakɛlaw ni u ka baarakɛyɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ale n'u ka dɛmɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ, ko in bɛ tali kɛ o la. Baara in, ale kun cɛra ni o yɔrɔ in ye fala ye. N'an bɔra yen, an bɛ taa polisilakaw fɛ yen. Polisi, san daminɛ in na, n kalo in tile 6, samɛ samɛ foli, u y'o kɛ polisi direction ba la. Ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo, o ye colonel contrôleur général de police Yusu Kone. A kɛrɛfɛ sa, a ka petipetini wo fila yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye petipetini ye, Seru Jara. Ninnu kɔni ka yɔrɔ in, polisiw, aw faratilen don dɛ, a fila de tɛ fala ye. Ninnu ye n ka petipetiniw de ye. Ɛ Kɔnɛ ni Jara, a bɛɛ ye Kɔnɛ, a bɛɛ ye Jara ye. Kɛnɛ kan, min ye polisi baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa, directeur général adjoint, n'o ye contrôleur général de police Seydou Jara ye, a ko ko a bɛ foli tanu ta ka ɲɛsin samɛ samɛ foli, kɛnɛya, sijan, ale ni ɲɛta baaraw kɔnɔna na, k'a b'o lase polisilaka bɛɛ lajɛlen ma. A ka kuma kɔnɔna na sa, a y'a yira k'a fɔ kuntilenna ni baara mun kalifalen don olu la bi, dɔnna far'o kan su ani tile, yaasa maaninfinw n'u bolomaw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min. Min ye baara yɛrɛ kɛcogo la sa, baarakɛlaw ka minɛnw, u mago bɛ se fɛn minnu ma yaasa ka se ka baara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ, k'u jantolen don o la. Maaw n'u bolominɛnw lakɔlɔsili Mali fan 14, a y'a sinsin o kan. Wa a y'a yira fana k'a fɔ u labɛnnen don su ani tile, min ye polisi ye, ka se k'a ka baara kɛ, jamana ɲɛmaaw k'u dɛmɛ u ka baara la, olu jɔyɔrɔ ye min ye ka se ka o kɛ polisiya hukumu kɔnɔna na, min ye ɲɔgɔn faamu, yɛrɛdi, ale ni faso kanu hukumu kɔnɔna na. Ale kɔfɛ sa, directeur général de police, n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone, a ye kuma ta. Bayisu ko k'a b'u fo u ka nali la ka n'a jaabi. Nin bɛ danaya, a b'a sinsin. Ɲɛmaa ɲɛmaa ni n'i ka maaw bɛ ɲɔgɔn ye kuma bɛɛ, o b'a to baara kɛcogo ɲuman o bɛ se ka kɛ. A ko a b'u fo u ka kuntilennaw n'u ka baara n'u ka don o don yɛrɛ di la su ani tile, yaasa polisiw u jɔyɔrɔ ye min ye, u bɛ se k'o fa cogo min na maaninfinw ka lakana n'u ka bolominɛnw kɔlɔsili la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. O la sa, ko minisiri tɔgɔ la, n'o ye Dawudu ye, général, k'a b'u fo K'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, hakilisigi ani basigi ni sɔmi joona, u ko k'u taalan ye. Wa min ye polisilakaw ye, u ka dɔ fara cɛfɔ ni kanbɛn kan fala ye, bolodiɲɔgɔnma ka jɛ ka baaraw kɛ, u ko k'u sinsinna ye fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, yaasa min ye sariyaw ye, n'o ye adamadenya sariyaw ye, ka kɛ ni dugudenw ka sariyaw ye, olu bɛ se ka labato cogo min na, yaasa ka se k'o bɛɛ sinsin. A y'u bɛɛ lajɛlen fo ka samɛ samɛ foli kɛ u yɛrɛ ye, ko Ala k'u fana kɛnɛ to. Min ye baara min ni Ala kɛlen don k'a kalifa u la, ni ɲɛmɔgɔ kɛlen don k'a kalifa u la bi, k'u ka jija u ka se k'a kɛ ka se fo a dan na. Kuma laban na sa, a fana y'a ka samɛ samɛ fɔ polisi bɛɛ lajɛlen ye, ko Ala ka bɛɛ lajɛlen kɛnɛ to. Min ye polisi direction, u ka chargé de communication, commissaire Berthe, nin ye ale ka fasiri ye fala ye. An bɛ te fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu daminɛ fala ye. Kɔkan kibaruyaw la, Biélorussie jamanakuntigi, n'o ye Lukashenko ye, a ko ko États-Unis tun y'a ɲini Venezuela jamanakuntigi min minɛna furumuso fɛ, n'o ye Celia Flores ye, ko a cɛ minɛlen kɔfɛ, k'a bɛ se ka t'u ka jamana kɔnɔ han. Min ye muso in ye, ko a ko ko abada, cɛ bɛ sa yɔrɔ min, ale bɛ toli ye. Nin waleya min fɔlen filɛ nin ye, a ko ko nin kɔni ye waleya ɲuman ye, furumuso ɲuman ye, ko a sɔnna ka kuma min fɔ. Celia Flores, ko a selen ye, u ye nɔminɛli ni ɲangini ta ka d'a kan i n'a fɔ a cɛ cogo, k'o bɛɛ lajɛlen na, a ma bɔ a cɛ nɔfɛ koyi, a n'a cɛ k'u bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ, wa kiiri ninnu tulo bɛɛ lajɛlen na, ko k'a fɔ ko min fɛlen filɛ nin ye, ni o ye nkalon talen ka da fɛn na Biélorussie jamanakuntigi, ko k'a tɛ bɛn bi, a tɛ bɛn ko wa ko min ye nin ka Venezuela jamanakuntigi ye, ko janfa bɔra a yɛrɛ masurunamaw la han. Fala ye, Amerikɛnw ka Sénat, ale ye bolokɔrɔta kɛ kununko k'a yira sa ko Donald Trump k'a tɛ se ka fanga ta tuguni ko ka taa yɔrɔ la, ko n'a fɔ a ye min kɛ Venezuelakaw fɛ yen. Maa 52, olu ko k'u sɔnna ko a ka n'a waleya in kɛ, 47, olu ko k'u ma sɔn. Min ye baara min kɛra janvier kalo tile 3, ko ka taa Nicolas Maduro minɛ n'a furumuso, ko jamana caman bɛ ka waleya in kɔn bi. Trump ko ko ale fana fununenba don Sénat maaw kɔrɔ, sabula ko nin ko in ko tɛ se ka bɛn. Fala ye, Ameriki sariyaw, o ye Ameriki sariyaw ye, jamanakuntigiya t'o la. Alimaɲikaw fɛ yen, nɛnɛ k'a bɛ ka dadigi kɛ han. U ka chancelier, n'o ye Friedrich Merz ye, ale ko sa ko bi bi in na, min ye nin ko in kɛcogo ye, u ka fɛɛrɛ ɲini a la. Nka a y'a yira fana k'a fɔ fala ye ko ka sɔrɔdasiw camanba de cɛ ka taa n'u ye Ukraine, k'o t'ale fɛla ye dɛ, ko k'a ko kɛ ni hakilisigi ye, ko sabula ko bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ Irisi ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ, ko ka fisa ka taa ni kɛlɛ ye. O hukumu kelen fana kɔnɔna na, jamana wɛrɛw fana bɛ k'u kan bɔ k'a yira k'a fɔ n'u bɛ bɛn de fɛ, kɛlɛkɛcɛ cɛli ka taa Ukraine fɛ, o t'a fura ye. U ka wuli ka jɔ kɛ, ka cɛsiri kɛ, yaasa u ni Irisi bɛ se ka kuma cogo min na, nin ko in bɛ se ka ban. O waati kelen fana na, Royaume Uni ni Faransi, olu fana y'a yira sa k'a fɔ k'u ka kɛlɛkɛcɛ hakɛ min tun bɛ, n'u tun kan ka taa n'o ye Irisilakaw, Ukrainekaw fɛ yen, k'olu bɛna na dɔ bɔ o hakɛ la koyi, sabula u y'a ye k'a fɔ sɔrɔdasi min bɛ yen, n'olu kan ka taa fala ye, k'a ko man nɔgɔn. Wa min ye Irisilakaw ka kumalasela ye, n'o ye Maria Zakharova ye, k'u kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen ladi, maa maa n'i ka sɔrɔdasi kɔni sera Ukraine jamana kan fala ye, i k'a bila i kun na k'i ye kɛlɛ déclarer ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ han, k'i k'i sigi n'a kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen, wa k'olu bɛna n'o jɔ u jɔyɔrɔ la, ko légitime défense k'a na kɛ o ye. Min ye Pays-Bas-kaw fɛ yen, n ye min f'i ɲɛna, nɛnɛko in don hali bi han, ko gilasikuru de bɛ cun kuma bɛɛ. Pankuru fɛn fɛn kun kan ka pan, k'u y'a bɛɛ lajɛlen bɔ a ma ka bɔ Amsterdam kɔnɔna na, sabula min ye dugutaalaw yɛrɛ ti ye, avion tɛ se ka wuli, nɛnɛ kɛlen don, gilasi kɛlen don ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ. Moscou, n'o ye Irisiw ka faaba ye, ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko a ka pan a ka bato min minɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Amerikɛnw fɛ, ko Amerikɛnw tun b'a kalama jɔjɔjɔ, ko k'a fɔ ko min ye bato in ye, k'olu ta don, ko wa k'olu tɛ jɛn n'a ye cogo si la. Amerikɛnw bɛ ka min kɛ bi, ka u ka mɔgɔw bila ka don olu ka nin bato in kɔnɔna na, k'u tɛ jɛn n'a ye, ko wa ko diɲɛ sariya sɔsɔ don, wa min ye kurun fana tali ye kɔgɔji kan, ko sariyaw sɔsɔli don. Afrique du Sud ko ko ale labɛnnen don fala ye, ko hali n'o y'a sɔrɔ a ni États-Unis tɛ bɛn, u b'a fɛ ka maa minnu gɛn, n'o ye farafinnadenw ye u fɛ yen, k'olu bisimila u ka danbe n'u ka hɔrɔnya kɔnɔna na Pretoriakaw olu fɛ yen. Min ye Etiopikaw ye, olu ka minisiri, ale bɛ taama na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la taama min Chine minisiri bɛ taama na Etiopikaw fɛ yen, min ye a ka farafinna dugu taama hukumu kɔnɔna na. Ani Ethiopie jamana ɲɛmaaw kɔni kumana bɛnkan minnu bɛna sɔrɔ nin waati in na, o bɛna sigi sen kan yiriwaliko ta nasira fɛ. Union africaine ka commission ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bolodiɲɔgɔnma min bɛ bi bi in na Chine ale ni jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ, k'o kan ka sinsin yaasa diɲɛ yɛrɛ bɛ se ka sinsin cogo min na. Sudankaw olu kɔni ye nisɔngoya yira kosɛbɛ ka ɲɛsin Union africaine ni arabu jamanaw olu ka waleya ma, waleya min bibi na n'o bɛ ka sigana don olu la u ka jɛlenya n'u ka tilennenya la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, Karitumukaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya min kɔni bɛ ka kɛ ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen k'olu dɛmɛ, k'o dogolen tɛ bi bɛɛ lajɛlen na, ko wa ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ o la k'a dɔn k'a fɔ ko Union africaine k'a jɛlen tɛ nin baara in na. Maroc ɲɛmaaw olu y'a yira fala ye ko min ye sardini, sardini min bɛ feere u fɛ yen, n'a bɛ mara ka mɛn ka sababuya kɛ a maracogo ye, n'o o ye ka a to sumaya la kosɛbɛ, ko janvier kalo nata ye k'u tɛna sɔn ka bɔ tugun han, ko sabula k'u b'a mara u yɛrɛ ka se ka a dun u ka jamana kɔnɔna na yaasa min ye sɔngɔw bɛ se ka jigin cogo min na. Gabɔnkaw olu y'a yira sa k'a fɔ k'u ka sɔrɔ kɔni ko dɔ bɛna fara a kan kɛmɛ kɛmɛ sarada la saba buruburu saba wɔɔrɔ buruburu duuru, k'a bɛna sɔn ka yɛlɛ kosɛbɛ, ko sabula ko min y'u ka taji ye, n'o ye pétrole ye fala ye, ko ani u ka gazi, k'u bɛ ka sɔrɔ kɛ o la kosɛbɛ, u yɛrɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka sɔrɔ k'o la. Faransikaw fɛ yen, Emmanuel Macron ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen min ye diɲɛ kana fara fara koyi, G5, G7 o ka to a nɔ na, Chine ni BRICS maaw kuma ka k'u fɛ, olu bɛ se ka jɛ cogo min na ka baara kɛ, ko wa ko ale bolo farafarali diɲɛ kɔnɔna na bi k'o man ɲi, ko kuntilennaw ka kɛ kelen ye, jamanaw ka to ɲɔgɔn fɛ, ko o de y'ale fɛla ye. An bɛ te fa fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kan. Ntolatan naani belebele o bɛ bi ani sini, nka yan'o cɛ, min ye anw ka kunnafonidilaw ye mun taara Marɔku, k'u bɛ gɛlɛya kɔnɔna na, u ka tɔn ɲɛmaa n'o ye AJSM ɲɛmaa ye, Umaru Baba Tarawele, ale ko sa ko tulon in daminɛli hukumu kɔnɔna na, journaliste min taara ye Mali tɔgɔ la, a bɛ se journaliste 60 ma. U bɛɛ lajɛlen jiginnen don yɔrɔ min na sa, n'o ye Hôtel Palais ye Casablancakaw fɛ yen, ko gɛlɛya bɛ o ko in na fala ye, n'o y'u siyɔrɔ ko ye. Tile 10 o tile 10, sefa wari miliyɔn 4 o de kan ka sara. Tile 10 fɔlɔ, u sera k'o sara. Tile 10 filanan, u sera k'o sara. A tɔ tora tile 10 laban min ye sa, k'o kɔni wari de t'u bolo. O la sa, u yɛrɛ ye jɛrɛ kɛ u jabala la ye k'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ ka kɛ, fɛɛrɛ ka se maaw bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na, u bɛ se ka tile 10 laban in fana wari sɔrɔ cogo min na k'a sara. Wa ko hali bi yɛrɛ, balontan min kan ka kɛ Mali ni Senegali cɛ, Mali journaliste sportif caman tɛna se ka y'a kɛnɛ kan k'a sababuya kɛ mun ye? Musaka dɛsɛ ale ni u ka tagaliw n'u ka segiliw, k'o bɛna sɔn ka gɛlɛya fala ye. Min ye nin ko in ye, Umaru Baba kɔni y'a ɲini sa ko bɛɛ lajɛlen ka se ka u dɛmɛ yaasa cogoya min na musaka in u bɛ se k'a sara cogo min na. Min ye sɛgɛw ye fala ye, olu de bɛna na quart de finale datigɛ bi u ni Senegal, n'Ala sɔnna a ma, lansara waati don. An ka denmisɛnw kɔni bɛɛ lajɛlen sera Tanger ka ban. Majamuliw ni ɲɛfɔlikɛlaw bɛ sɔn fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Kununko entraîneur filaw, u n'u ka ntolacilaw, olu ye kunnafonidilaw masalala. Mali Lasana Kulubali ale ni Tom Saintfiet, olu de tun bɛ yen. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, balontan in bɛna kɛ cogo min na, n'a kan ka kɛ cogo min na, olu ta ɲɛfɔ k'a fɔ sa k'u labɛnnen don. Senegali fana ko k'a labɛnnen don, nka Senegali dɛmɛ karamɔgɔ, n'o ye Pape Diaw ye fala ye, a ko k'ale ba ye Kangabaka ye, k'ale fa o ye Senegalika ye, nka bi ale bɛ Senegali drapeau a bɛna o sankɔrɔta sanfɛ kosɛbɛ yaasa u ka se ka se sɔrɔ. Farikolo ɲɛnajɛ in kɔni, Mali ni Senegal, o ye a datigɛ ye, o bɛ kɛ lazara waati. Min ye fitirimagɛn waati, Cameroun ale ni Maroc bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, o fana ye belebeleba ye fala ye. O kɔfɛ sa, sini, Algérie ni Nigeria, Côte d'Ivoire ani Égypte, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. N'i ye tɔn seegin ta k'a lajɛ fala ye, saba de b'a la mun tɛ taa Coupe du monde kɛnɛ kan, o ye Mali, Cameroun ani Nigeria ye. N'o tɛ, Algérie, Maroc, Égypte, Côte d'Ivoire ani Sénégal, olu bɛɛ lajɛlen qualifié don ka taa Coupe du monde kɛnɛ kan. A bɛ komi sisan sa, Coupe du monde taalaw ani minnu ma taa Coupe du monde na, olu de bɛ ɲɔgɔn na. Nka Coupe du monde taala dɔw binna, i n'a fɔ Tunisie, ale kɔni binna ka bɔ ko in tulonkɛ in na. Afrique du Sud fana hakili la, o fana binna. Ɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u ka biye sɔrɔ. Nka fɛn min yɛrɛ ka ɲi nin na kosɛbɛ fala ye, bɛɛ n'i garisigɛ don. An bɛ dugawu kɛ Ala ka garisigɛ ɲuman di an ka denmisɛnninw ma, o sen da ka ja bi kosɛbɛ, an ka se ka nisɔndiya o sɔrɔ an ni wɔlɔfɔw ka bi ntolatan in na. Farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na hali bi, min ye taekwondo-kɛlaw ye, premier ministre général d'armée de division Ablaye Mayiga, a y'olu bisimila fala ye. Min ye Ablaye Mayiga ye, a y'a yira taekwondo-kɛlaw la fala ye k'u b'u ka so. Olu fana nana sa, u fana n'u ka directeur ba ka na jɔnjɔnw di. Min ye ceinture noire quatrième dan n'o a n'a a kimono, n'o y'a a ceinture ye, u y'o di Abulayi ma koyi. Cinquième dan fana ni a ceinture, ko k'o di Asimi ma. Falayi, o ye bonya sira ye. N'o tɛ mada la, a Asimi bɛ sɔn ka kɛ a fɛn in kɛbaa ye. Hɔn, jɛkulu min nana, farikolo ɲɛnajɛ minisiri secrétaire général, o tun b'u dalen n'u kan. U yɛrɛ ka tɔn ɲɛmaa, n'o ye docteur Alu Badara Tarawele ye, ale ni minisiri min ye diinɛ ni bato ta kɛ an ka jamana kɔnɔ, o fana tun bɛ a la. Olu bɛɛ lajɛlen ye taekwondo kɛla ani Daba Modibo Keyita. Falaye ko waleɲuman dɔn n'u ka kɛ n'u ka baara kɛlenw ye. Min ye docteur Tarawele ye, a ko ko taekwondo tɛ farikolo ɲɛnajɛ dɔrɔn ye koyi, ko taekwondo k'a bɛ cɛfɔ ni kan bɛɛ ko fɔ. Kuma tɛ bi jamana bɛ ka laɲiniba minnu kɛ ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan k'u koloso ɲɔgɔn na, ko sifinw ko a b'o o baara kɛ u fɛ bɛn ni kelenya o hukumu kɔnɔna na. A ko sa ko jamana ɲɛmaaw ye baara mun kɛ nin waati in na, taekwondo bɛ se ka taa ɲɛ cogo min, a nana ka na o bonyamasegin de kɛ u ka tagabolo ale tɔgɔ la. O la sa, n ye min f'i ye, kimono ani ceinture kɔni dira premier ministre ma. Premier ministre yɛrɛ, a ko k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn u nali la ka na nin bonya ninnu d'ale kan, ka se ka na u ka baaraw ɲɛfɔ a ye ani degun minnu b'u kan. N'Ala sɔnna ma, k'u se fɛn fɛn, u na se k'o kɛ, sabula min ye baara in ye, a bɛ dɔrɔgu fana kɛlɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye denmisɛnninw ye, k'u bɔ kuntanko caman na, u bɛ se k'u ɲɛsin cɛsiri ni timinandiya ma cogo min. Falaye, an bɛ taa IMAV kɔnɔ sisan. IMAV kɔnɔ, kununko barosigi kɛra ye, barosigi kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ tali kɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu tɛ yeli kɛ, olu tɔgɔla don hukumu kɔnɔna na, yaasa u ka sɛbɛnni, olu ka sɛbɛnni de tɔgɔ ye ko braille, ka se ka o don ba la. O tɔgɔla don tun ye kununko ye. Keba Jalo, ale ye min sɔrɔ, an ka jɛ k'o filɛ. Bi wulada na, baro diyara n ye kosɛbɛ. An ye Burama Sumano wele, a y'an ka welekan labi, a nana ka na baro kɛ n ka denmisɛnninw fɛ citoyenneté kan. A nana ka baro k'u fɛ muso jɔyɔrɔ ni denmisɛnninw jɔyɔrɔ jamana jɔyɔrɔ ko la. U ye caman faamuya la. A tilala ka layidu d'an ma ko san siɲɛ fila a bɛna na nin baro ɲɔgɔnna sigi pour que ne ka denmisɛnninw ka faamuyali caman kɛ. A diyara n ye kosɛbɛ parce que denmisɛnnin tɔw ni nin baro ka kan, ne fana denw ni nin baro ka kan. C'est pas parce que lujura b'u la k'u bɛ bila kɛrɛfɛ. Donc inclusion ko de don. A diyara n ye, a bonyana ma. Aw bɛɛ ni ce aw nali la. Nisɔndiyara de. Baro in bɛ min kan, directeur Bari ko ma n ka na n ka malidenya ni fasodenya fɔ a ka kalanden. Nka tiɲɛ yɛrɛ la, ne ye diɲɛ université caman yala, diɲɛ université caman, mais n ma deli ka ni ɲɔgɔn kɛ. Et franchement, a diyara n ye, a bɛnna ni ma. Ni kalanso kan ka dɛmɛ Mali kɔnɔ, diɲɛ kɔnɔ, ne bolo yan de kan ka dɛmɛ. An bɛɛ kan k'an fanga fara ɲɔgɔn kan. Mɔgɔ min b'a fɔ ko nin denmisɛnninw ka dɛmɛ u ka kodɔn kɛ, et puis denmisɛnninw yɛrɛ, a ka d'u ye u k'a kalan, u ka kodɔn, gɛrɛ kan ka kɛ ninnu na. I b'a dɔn, ni faso kanu tɛ, foyi tɛ nin kɛ. Yɛrɛ kanu tɛ, foyi tɛ nin kɛ. Mɔgɔ min ko n bɛ dɔnni kɛ, k'a to dɔnni yɛrɛ, Ala y'a dɔnni sira nɔgɔman na gɛlɛya e ma, tiɲɛ na, olu kan ka dɛmɛ. O y'an se yan, an ka kuma faso ko kan, an ka kuma muso jɔda, denmisɛn jɔda, kalan jɔda. An nana o de kan wa. A diyara an ye, an nisɔndiyara wa. Bi kɔfɛ, ne y'a décidé ka nin kalanbulon in k'a bilasira, k'a dɛmɛ n fana ka seko ni na san kɔnɔ. Ala sago sago. Hakilina min nana n'a ye, parce que an y'a dɔn k'a fɔ ko maa lujuratɔw, u ni fasodenya ka kan. Maa lujuratɔw, u kan ka u sen don faso baara la. O kama, an ye wele bila Burama Sumano ma, a kana kɔrɔlen dɔ fɔ an ye, jasa an k'a dɔn k'a fɔ faso ye mun ye, faso bɛ dɛmɛ cogo di, faso yiriwali o bɛ kɛ ni tagasira jumɛn. Donc a nan'o ɲɛfɔ an ye, an nisɔndiyara kosɛbɛ. Wala, an bɛ se ka taa Maroc. Mali minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ko kunna, ale ye jɛrɛ belebeleba sigi sen kan kununko Marokukaw fɛ yen, sabula Casablanca kɔnɔna na, yen de ye Mali ka faaba ye. Ɛ, nin ye rappeur jumɛn ye? An ka minisiri don wa? Ee, fana i b'a kɔn ka nin yira an na dɛ. Min ye Abdul Kasim Fɔnba ye, a y'a yira sa k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw de y'u bila ka na, ale ni minisiri min bɛ muso, den ani du kunna, n'o ye Jɛnɛba Sanɔgɔ ye, n'a bɛ Jaralakaw ka sigi la fala ye, ani ko labɛnbaw, k'u ka na yaasa ka se ka samata sɛgɛw olu senkɔrɔma dondoli baaraw kɛ cogo min na, maaw bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na, ka dɔ fara sɛgɛw dɛmɛni kan. Musa Atayɛr ko yɛrɛ bɛ pankuru kɔnɔ, o fana kan ka taa far'u kan. A bɛna kɛ minisiri saba ye bi, olu kan ka taa farikolo ɲɛnajɛ in na. Biye 150 dira maa minnu ma minisiri ka wulikajɔ kɔnɔna na ni farikolo ɲɛnajɛ, n'o ye balontannaw ka ko hukumu kɔnɔna na ye, olu fana y'u ka nisɔndiya yira kɛnɛ kan, k'a yira k'a fɔ sa u labɛnnen don. Bi kɔni, bɛɛ lajɛlen ni kunna Tanger kan, yaasa ka se ka taa sɛgɛw olu senkɔrɔma don cogo min na, u ka se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na. O la sa, gouvernement Ko ale kɔni wulilen don k'i jɔ k'i cɛsiri yaasa Samata Sɛgɛw, u ni fɛn fɛn ka kan, u ni dɛmɛ fɛn fɛn ka kan, ka se k'o kɛ. Maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen ani Mali dɛmɛbaga fɛn fɛn bɛ yen, u bɛɛ lajɛlen k'u na jɛ bi ka taa Tanzekaw fɛ yen, yaasa lazara waati min ye an ka denmisɛnw ye, u bɛ se ka se sɔrɔ cogo min na. Fala ye nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la. N'Ala sɔnna ma, aw ni ne bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 waati. N bɛ dugawu kɛ sa, Ala ka tile hɛrɛ caya, Ala ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ, si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman, Ala k'a d'an ma, Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen. I Keyita.